wajibu agana ikata Allah wajibi nyen tanuni nabe katara masale ma wajibi dudu tomu yala made nyogo na nyani ma tanuni wajibi dudu tomu nyamakala jatigi na nyani ma dondola be sey ba tanu wallahi nga ni akilla nin tanuni nin damina na kabini bima sey odela yananga ta nyefe kaude anti fendo fo nyonye kada hera ni malika pasambe femi ngono fento monente amma nywan kumbe polon foranche ula no tundo samba so ran parla mena sira fani deme mba fa nga baruki doni tu abija abarka Allah da tunka wannan cire a rotun wandi jamudi no tun wandi qeridi kenya ni aramare menga tawu anga simmetango Allah tigana alhamdulillah rabbil alamin alhamdu ala kulli shay'in qadir sumpundo qati mare mu lenkidan ke ko tawa ko ni nanto gara hayra ado maliga kamma jamun ku tamiro jamun ku karaki kingi o kendi karta o kendi sefe o kendi futa o kendi masina o kendi ogo jogora ne be kamma na gambure tagge jogora ne do jogora le mun kutu ay ci golle nari ala abide mango golle jarama e gara heri maliga lagare golli makoda kebe heri bonchonge aro ngurumba heri bonchonge jagal heri bonchonge nyafo teringade ako kamana kebe ku daru ngaran kanne nyeni gambare be gati mangenda daru ngaran gambare nyeni jawaran kille be ko kunnan kenda lengi kenni ngaran kanne nyai tanji ke sine ke golle bane be kera golle minna abbe fora golle mimma golle minya be munyu na wati sera wati temena nga yani maka matun yani nyama kalabero kitanu alaka mato ibalma ukitanu sa alaka nin donnen kofe jogara meke min be ni kurado ni kura ni munye ka ke fi sabilillah wa rasul ka ke fi sabilillah wa rasul balma u yafo sinju u yafo teru u yafo koro u yafo de u yafo golle ko mu e ba fe mun kaki ala ki nyama to kado arjine kono ato ke o fa ki faale dana mama pullo gole jarama gole yo ye koda golli makoda jaji her kismare joma her kismare jaji heri gole jarama tani joma heri gole jarama gole la gare golli ma dono monana pullo gole jarama e dono mo kanju maudo gole jarama kada heri maliga koda golli koda jalle nyafo sare a jarama Allah jarama ken ko da dama letringa akine letrike ajabi adalla kawdo dambuda do pakundwa akota tige letrike kini tige kokone wa halle kellige mu nyafo sare letrike kini nyafo letrike kini abija ya garne akona garna anta rembela gare sumbundo kati do mare mundo ta galle mo gara ya gamane be tiga faya fonya ko ya nini makaje ka nyini kado mana sugo ya mindo akausa dama nine tunyado he ni mo sugo inde billahi handeje ye fe on fo dama makana fle ka fiki kambe dama made kambe dama dama nyini kado gole majugu to ba kuma sa kai takadi gawre nasedi gole sigi jogon jugu to ya ka kuma ala kata mango koda golli me ala abija mango gole golli nyafo bajidi che gori nyafo bajidi gole golli ma dono mo ma gole golli
mahan togo ala dufa fambanyare kole jarama ala karta mango kole golli kole o kole pulo e fenda fa awa daramera kullo kongu ni yafo dara be akili jigi jogora me de la sara na wula tuguna be sa chefi che kungulo ba me doni ta kungulo tunta kunde Tabarkalla da. sabara mana sa mana ke tanye nanya la je fera de ni adu abe sa ina bolo fe wata anifla nu ya nyinga nugo kebe ni sabara chara da fo modi tabala yugo ga jope la garisa Aya lenki he lenki golle hetike de yugo nurinia katti sorongo sobili de alla ni dugutan golle iti tainke ni to de ko take Jamu eta. adamina na enya na abijanya eya sidani kanyata kole jarama kanyata dani sibeta kole golima sibeta dani jolla kole jarama Asuko de. jolla dani taleba kole golli golle ngudo kismare taleba dani yari kole jarama e fenda ngudo kismare yari dani ya kole jarama bakari nangara kismare ya ali Some nangara ya kole kismare. jarama awasare ya lumbu ya kole jarama ya nawara ya kole jarama kota julanke ameriki kole jarama julanke pari mango koda kolima koda yo koda kole jarama pulo tiɲɛ laban fɛn dɔw bɛ a ye ne kɔni nafili kosɛbɛ wulayi bɔri ka so i k'i bɛ taa hɔrɔn deli ɲamakaladen i ko i k'i jɛ i bɔra i ka so k'a fɔ k'i bɛ taa hɔrɔn dɔ de la ka so Allah. i sigira i kumana wala i sigira i ye dɔnkili da wala i sigi i ye nkɔni fɔ a tigi y'a bange sɔn e kɔni taara karisa fɛ a y'a banga sɔn n'a kɛlɛ la kɔlɛ a daminɛna cogo min na an b'a fɔ a ka laban tɛ Andali se kujulde kole jarama koda yo koda lagare fari golima golle yo golle ngu i sera cɛ ma ɲ'a fo a y'a bangi sɔn e ko karisa n'a kɛlɛla maa min fa tɛ deli a ba tɛ deli a mɔkɛ tɛ deli jali tɛ jigin a ka so i y'a faamu jali tɛ jigin a ka so e n'o kɛlɛla a f'i ma baga ma hakɛ min bɔra nin na bakari hakɛ min bɔra nin na papa tɛ yen de Abe. cɛbile tɛ wa ne de k'a ma ko cɛbile suba tɛ a ko modi n ko a ko i bɛna se Abidjan n ko a tɛ se ka bɛn a k'i bɛ se ka bɛn cɛjoli ma a barika a tɛ tile saba bɔ 500 000 waa 100 k'a sɔrɔ aw ma ɲɔgɔn ye a y'a to maaw ka kuma sa a y'a to maaw ka kuma fo tan dɛ fo tan a y'a to maaw ka kuma Sisoko pulo daramera kana heri malika kole jarama Allah jarama. ala misra mango kole golima ala karta mango kole golima ala bujaja mango kole jarama kese wono nga ala kese mango kole jarama ala sefe jambe kole jarama ala dubelana kole jarama y'a fo koda yo koda tulange makamani kole yo kole pulo an ka wi wunu sere da aka mangati karsa manda ɲagon dum mundi dimin nan dankari ni sira ka kasi maayi ni dugu jɛra n'a k'i ma ko n y'a fɔ mun y'i ɲɛ bile dimi b'i fa tɛmɛna yɔrɔnin dɔ la sisan dubaya san tan sisan san bɛ yɔrɔ min na ci dɔ bɛ yan sisan waati dɔ la an b'an sigi ko mɔgɔw n fɔ k'o dun gare a fɔra a sagamatɛrɛ gole jara ma ɲamakala kan to ye a fɔra kɔrɔdagore k'a fɔ ko gole jara ma tile 19 a nana fɔ maamoyire k'a fɔ ko gole jara ma tile 15 waati dɔ la an b'a sigi k'a fɔ ko mɔgɔw ye kelen ye Galo. nka yanni e ka tanu maa dɔw de bɛ olu de kan ka tanu balimaw kɔrɔw hakɛ min bɛ balolen olu de kan ka tanu n'i y'a mɛn karisa ka ɲi a ka sɔrɔ fɛn dɔ b'i ɲɛ dɛ min bɛ sira ɲuman yir'i la i n'i balimaw sunpu kutun tɛ n ta di
kacin kutuntenta dan kenga masa ko kunga kula sakan kenga kamo kenga nga kamo Ai. amene ne bagare milliard ngo horo le mego magale kanga ni sukundo kati mo tawu yo birene jogora ne be go yonki mundu Allah maga na Allah nyaga Allah karsa yonki ladinda fi sabilillahi wal rasuli aka singa na ke mutuna ho wonge menga awre parce on ta tuna iti dumi kai Ai. tuna iti dalaka na burenge maga anta sere kabana kala nyafo La ilaha illallah koda jarama mama da rasulullah golle golli awangi danu dan kunyi de cheikhu julde dan kunyi yuba dan kunyi lagare e bandali kuba pullo golle jarama e bandali bakari pullo golle jaram kabela tiganinge gido dige mabo golle jarama kambola tiganinge koda bulima golle pullo kaseti nyani angana utudoro ko tanna utigu na hamara sa kaseti dodo ni batla jija e katla Ramera pullo. nyavo che jongo kete che na fama ibse ka ira oro saba dama kilempa kembale jogora no dingaride Agabe. ora jogora le mungaride sina nganyanga no ngononga bite fitle flakela betle saba kela be kakebe gatangi daru na la wara lenki ya sabu dabo kingido katanga mundo masala kapango una eti dumi kai Abarka Allah da.